yɔrɔ nige kan bɛ Wangolo dugu kɔfɛla la ni yɔrɔ in na so kɛmɛ camanba de jɔlen do biriki la min la sagonen do Burkina Faso jamanadenw minnu kɛra kɛlɛɲɛbolaw ye olu de dagalen do ni yɔrɔ kofɔlen in na a fanba bɛɛ lajɛlen ye baganmaralaw ye minnu bɔra filaw ka kuluw la fana bɛ bola k'an yɛrɛ yaala ni nkalon ni sera yan cogo a bɛna fisaya ma mɔgɔ le ma fɔ min na n yɛrɛ de ka décision ta ka denmisɛnw cɛ ka na n'a ye waati dɔ tɛ n'u nana wari in di ma ten n'o taara ten waati dɔ dumuni ko ni baara de bɛ wala premier la kɔnɔ an na kula wala o b'a mara wala hali bi fana ni an b'a la tanu mɔgɔ le cayala o de kosɔn u bɛ 1000 dila ma o kɔni tun bɛ wala hali olu na yɛrɛ u nana malo d'a ma yan ni yɔrɔ kofɔlen min jɔlen filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw de ye a baara bɛɛ lajɛlen nafolo bɔ ka fara jibondon dɔ kan min bɛ wele ko pompa o den 4 min bilala u ka bolo kan denbayatigi fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ in na kelen bɛɛ lajɛlen kelen do ka kungo yɔrɔ sɔrɔ sokuru kelen ka fara salon dennin dɔ kan Et le Conseil national de sécurité jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale y'a latigɛ k'a fɔ ko an ka dɛmɛ don ni maaw ma sabula an b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la wa n'u nana fara an ka duguladen dɔ wɛrɛw kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka furuku dɔ kɔni wuli o de kosɔn an ye a jate minɛ ka sow jɔ u ye ani ka se ka a dɛmɛ lase u ma joona par ces populations. nin ka in kɔnɔ mɔgɔ minnu sigilen do fanba bɛɛ lajɛlen musow ni denmisɛnnin fitininw ye minnu ye karo gɛlɛya ni lagosiwalew sɔrɔ ka bɔ jarijɛkulumaw ka walejuguw yɔrɔ a caman de ko k'u sigilen do makɔnɔni la bɛn kuntagalajan bɛ se ka segin na cogo min na u ka jamana kɔnɔ an nana yan sabula kɛlɛ b'an fɛ yen ni kɛlɛ kɔni b'aw fɛ yen bɛn bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa yen de dɛ o de to an nana yan jadijɛkuluma minnu ni Al-Qaida ka kulu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani État islamique ka walejugu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 20,000 ɲɔgɔn faga Burkina Faso jamana kan kabiri san 2015 waati mɔgɔ minnu fagara o sen fɛ ɲinan san kɔnɔ hakɛ sera mɔgɔ 380 ma i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla kulu min bɛ wele ko groupe d'analyse ACLED olu minnu ka baara bɛnnen do fitinɛjugu jateminɛli baaraw ma diɲɛ kɔnɔ de ye ni kunnafoni lase